Basigato la dowdi ni danga de ni yo faranyonga danga de ni be bol langulo nya haleti na fensoro o minye nyeji ani nyako mu yo bikata yi wate ka kiso ma fanga nyini ka do nyini wala on be fulike an la memba che mani musumai ka fo an fleba ni an la memba bela jele yuku bisimila digo kelen jera ay wasan kurayere an yo osoro minye bafla ni muka ani fla an ko ni bay ka oye aletara ale na unti nyanye bli aywa sankura mi nan fulula no e baflani mukani sabaye ambe ala del ala ka ke here sanye ka ke kayra ya mbela jeren bulu ala ka on sutura ambe sira fen fenye ala ka kisi ka bo toroma la yene munutu mana bafla ani mukani fulala na mulu soro ala ka nya amma ni ka uludi amma sabu atigi yabe ala de bulu nali majena ayi jon city asoro okuma ambe ala de deli ala ka bela jelen ni yoro dima ko kura bafla ani muga ani sabala nga ala kan kisi bana jugu ulu toroma bana jugu ale de ma jugu ye ni bana borala atofe fe be nino hakilla tubi fara nyonga o kuma ala kan sutura alisa bara mi nambala ni no ye kuma bara yi amanogo ni kuma na doro ni madu fi magasi le bidu je magasi la ayo anya sangelenke on dum be kibar yow dita on ni mawdu bi je ka nyon ko nega jurula akibar yow manogo o mbado ka fo ku chama bora ko nana nga kanumba ube afamu yaka yafanyini ku ufe kafoni ya sigi zula etuguni wala on be sigi bi ne de memba bela jelen silla be musa batilen ko on be sigi ni kibari am mi be o yi sami na nyi bay ke aye sanko ni taranga sanko no ko on te nyina uko ambala nyine alisa ka kanumba nyine nga wala on be sigi basla ni mugani fulala kada mine maliko sabu ambe kenen sigi maliko de ka maliko la fe on fe no yiri ba ko e kalanko kene ya ko soroko kata mi lakana jamana yere kunka danyan kile kibariya ni akera on da sera mo da mase munuma aw yere ye ba flani mo kan flying chugaji aw ya ye sira jumen kan ni jumeni ni kene ya kudo aw ya ye chugudi no soro kudo ya ye chugudi lakana ko yere la ya ye chugudi aywa politique ko la ya ye chugudi kalanko la ya ye chugadi danyan kile maliku ya ye chugudi sami furila jumene kunganga nyesoro aw yere fe no o man nyesoro aywa amfle ka sankura mi soro ni o bi fe jumen ka nundo teliyala au ka fota sanfurilenka kabla ni sankura yi ambe sigi oka o baro be sigi ne kala ne ne fe kuma chamana ne be kuma punta ali no soro kuma kele isa kaba kuma kelengele ema o be na kuma punta ula ngene adal de kuma kuntigila mai ka baro keni awye nga barata bolola de kumbe nyere fene fe ka nyesi oma mbe toro mi la se oma mbe fe bi fana ko fana ndia aywa sankura ina bielema munun kan ka duala ne biddu ulu fe no soro adal tabulu kan ka tego mina o fene abu usmama mbe o fene para nyogo nga ni ala sonama yelema munun kan ka duala ulu ka se kaddu ala o ame ministre nani mi fana ndi bara yere sege tego danyan kili naka soro an kan ka yelema tego mi nawbi fe ka tego mi sabu on sege kunyo odi ko fara sankoro lim barawka jamana ko ka ambe sigi nini nyebi bunyani karama kono nyono ne dogoni ima ale koni madala ni finya bi alife sabu alebi na lewerante ne keneka kuma kun to ula nga kuma yeto de ni abse ka kadel na dogoni ima ambe fili donc aw nga barawla aw bi fe aw nga ke chugamina o danyankili o fenen bi fara ba flani mu kan fla o baroka ni kala ni sigile ni ne ga juru amayelema o bi sira koromindo o sango ni yelema na nga sira ba tu yala no yemu kan bi segi fu ni segi fu ani segi na yo kori ay wakala ni na o soro eni sokoma allo so mo bedi si radio renouveau do oui bon ça comment e to yedi ale tigila mayere ka nega juru maso ay amba afu mukam bi segi fu ni segi fu ani segi dugu kunganko allo bari ma tray ba mu yene ban soma jallo la katika udu ba ti foi sana aywa bismillah sankuraka ka wire fo ka chefiri ni wuli ka doni suri ka wuli ni sodia ni faso jola ajara ni ko jogo ka do ka we bara ya ka bla korea ka na bla banaye amina ala ka malismaya ya rabbi ne be mu fanga demjeni akilala anga nyamo munumbe bi no yanga lakana bagawi
u ye belebeleba kɛ an b'u fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn ka tila k'u kalifa Ala ma. U ye belebele kɛ sira jumɛn kan lakanako wa walima yɔrɔ jumɛn de? Lakanako u bɛ u se la. Halisa u ka dɔ fara kan. Bon population yɛrɛ fana k'a lajɛ an minnu ye civils ye. An k'an fanga fara u kan. An k'a kɛ Maliko ye. Pour que Mali in ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Awɔ. Bolokɔniden kelen tɛ bɛlɛ ta. An seko n'an damayira ye mun ye. An fana ka u kunbɛn n'o ye. N'Ala sɔnna. U la nisɔndiya u ka baara kɔnɔ. Yɔrɔ mun b'u majɛ. U k'a fɔ u ye nɔgɔya la k'a fɔ fɔcogo la. Pour que solution bɛ sɔrɔ a la. Ayiwa. Bon n'o bɔra yen kɛnɛya ta fanfɛla na. U bɛ dɔgɔtɔrɔso minnu jɔ la. An bɛ Ala deli halisa Ala k'a ɲɔgɔn caman fara kan. Amina. Ala kɛ ɲinan kɛ san ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ ni wasa ni kunkɔrɔta sɔrɔ san mun kɔnɔ Ala ka nin kɛ o daminɛlen. Ya Rabbi ya Rabbana. Bagatɔ Ala ka lafiya di u bɛɛ lajɛlen ma. Amina. An ka banbagatɔ Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen ma. Amina. Numu ni marakaw ni bɔbɔ u bɛɛ kɛra filaw ye sankura in na. N dalen b'o la. N ka foli bɛ technicien ye. Nka i yɛrɛ a ma fɔ cogo cogo ko k'i ba bɛ baro la. Kuma dɔw la ni majɛ b'i ba ka baara la ni m'u fɔ a ye a t'i faamuya n yɛrɛ ka baara taabolo yɛlɛma jumɛn kan ka don a la. Bon baara taabolo a ye ne diya. Ayiwa Jalo. Mais yɛlɛma mun bɛ yen n'o bɛ se ka k'a la ni ɲɛmɔgɔya sɔrɔ n'u sera k'a lajɛ. Dɔɔnin ka fara heure kan. O ye ne hakilina ye mais mɔgɔw bɛ téléphone fila ko mun fɔra. Ne bolo o bɛ na ni gɛlɛya ye baarakɛla bolo parce que fo i ka temps dɔɔnin kɛ pour que ka se ka réfléchir. Ayiwa. Bon nɛgɛjuru ka kɛ sira kelen mais dɔ ka fara temps kan. Bon an minnu fana bɛ weleli kɛ. N'an donna an k'an bɔ tuma dɔ pour que mɔgɔ wɛrɛ fana ka don. Awɔ o ye ne hakilina ye. Minute 4 min b'a di mɔgɔw ma e yɛrɛ fɛ a bɛ wasa kɛ wa? Minute 4 in ka ɲi parce que jama ka ca. Ayiwa. Dɔw bɛ u bɛ se ka kalo 3 kalo 4 dɔw bɛ san yɛrɛ kɛ u b'a fɔ k'u ma se ka ligne sɔrɔ. Donc ni dɔ farala heure kan. Temps kunkurunin a bɛ se ka fɔ don kelen quoi. Ayiwa. Mais ni Ala sɔnna a bɛ ɲa. Ni Ala sɔnna Jalo. Halisa Ala ka baara in taa ɲɛ télé ni radio Ala ka sankɔrɔta d'an ma. Ala k'o dugawu minɛ. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Amina yarabi Jalo. An b'i fo ka katikaw bɛɛ lajɛlen fo kanuya la. Nɛgɛ kaɲa 9 sanga ɲa 11 anw ka dugu kunkan gobilama a bɛ tali kɛ 2022 aw ye gɛlɛyaw minnu sɔrɔ aw yɛrɛ ye tɔnɔ minnu ye halisa aw bɛ fɛ baaraw ka taa cogoya min na ka daminɛ Maliko baara la ani anw minnu bɛ kibaruya segin Maliko kunkan anw ka baaraw taabolo yɛrɛ fana na aw bɛ fɛ yɛlɛma minnu ka don a la an bɛ fɛ bi an ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan waasa an bɛ se ka sankura a nondo aw sagoya la cogo min mukan bi segi fo ni segi fo ani segi allo i ni sɔgɔma hali tigilama ka labɛn i b'a sɔrɔ a sabatilen tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ sira di a ma walasa an ka se ka taa ni maa wɛrɛ labɛnna ani o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmu kɛnɛ kan ni ka o tigilama fana o fɛla o dɔn muka bi segi fo ni segi fo ani segi allo allo nsi sɔgɔma somɔgɔw bɛ di hakɛ to i k'i kumakan kɔrɔta de n'a ma k'i ma baasi ye somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ye di ka bɔ min Mahmud Traoré Katikaw bɛ di ayiwa an b'i lamɛn amina yarabi ne bɛ ka émission lamɛn sanga ni waati mais la première fois ne ka ɲininkali kɛ tabarikala comme ni ɲininkali kɛ Jalo kɛ la sisan fɛn min kan ka falen ka émission la o de ye ne hakili ta parce que kuma bɛ ne fɛ ka fɔ naamu en réalité émission ni a taabolo ka ɲi mais yɛlɛma ka kɛ ko dɔ la a ka fisa i n'a fɔ ne bɛ mɔgɔ caman lamɛn i nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ismaël
Samake nga foli baye tulo benela ne kulo bila Mahmoud ngi ka kuma kan ko so be yere mais avec kuma en profondeur ne ba ka position suivi ko so be mais yoro do be Mahmoud mba nyini fe ay me fe ka mi fiye ouais nyini ngali ye Adel ni Emade en munu nye présentatrice ouye on est émission présentée kuma do la non empêcher le Isaka Babina oui do la ba yere la ina bila soro do mun na na ma mi soro émission na ka émission conduit o tigi la ma ka conduit ka nga ke chugudi keren yalla on ne mi ye sambe ke nyanga nye bara mi ke de ko soro la yoro jumena wala sango corriger do na na tawla nere présentation ambe o de kan ne ka kuma bo yere de ay iko Ismail ye auditeur ne be ka kuma ne be ka kuma ne ka kuma tiga ni tu ye to ne ka kuma ibe ne ka kuma cordon bon ne ku te fe anga do auditeur de tala présentatrice be minke mbi fe ko de fo ou bien mbe de kundo de la se Ismail Mawa ikana to ka mo ka kuma tiga pour ki ka kuma foro famu Mahmoud Nyame voilà merci awo kuma be de yoro anep to ka Ismail kuma re tiga wa oui il to ka kuma avec kuma gamine iba ni ngali kala ko abe yere be tuna ka kuma la yere mais ne ma ni ngali ke Mahmoud c'est très important Mahmoud oui mbe fe ka mi fo kuma do la Ismail be sirata abe siraweta o ba soro on clenendo walma on jengene no fando fe ne ma Ismail la clé walma auditeur wera ne ma la clé sike kumbene la Mahmoud non Adel j'écoute l'émission tous les jours donc mbake Ismail dorone la ne be ka reproche min ke de peut-être mo wera bi se ka pinyana ayo foni ma wera ya la clé walma Mahmoud i yere ka la clé ni mo be kuma ni atigi lana ba ka kuma famu parce que tuma do atigi be kuma fo abi ta yoro min la ani hatigi ta te kele ba kuma tige ka nyini nga ubien ka da do kuma la fo pande teme ko Mahmoud mba yiri la ka fo ma fen ni nana i hakilina ni ne tatikilenye ibi fen aywa ale yere tara yere shengele abe famu ya wani njara nye fana ni ma yira ka fo sigi kumbene na parce que ne sigi kunde fana ye ka maulame o kuma do la ka to kuma jala ka tege ka nyini ngali wer do ufe obe kokonin ke barola o kuma do la iba soro atigi be ka tan sira do ye obi anata an bla bato were kono mini anga kuma ku yere tikilenye wajibi yala an munu be présentation ke an ba tigi interrompu ka kuma wede do akoro wala sa kana ni anye an hakilna isra minye akana no ma fako an gono ko ka ko fode mirina mi menena oni lamemba mirina nteka kekelenye abiseka ke kuma do lo bitali kenywana onga anga kuma ko fana minye ka bo fana ngono Mahmoud nteka tigi ku oto yini no fo iko famnya ka fo an sigi kunyere di woyi ka seka la clinique onga nami talia mi famnya like abiseka ke ne Mahmoud ka kuma famnya do biseka wala ube abiseka ke Mahmoud mane famnya do fene ba nya ko Mahmoud ye ni baroye ngani fene jara nya nyon notika bla kombe mawtige uba kumala nga no soro nyemi fo ko yoro de konudo Mahmoud ka do ka fo ko yensige kunyo wa bi continue nga no soro te no soro do bi na mblasira nga ofiena ni nya famnya chukula obi yele ma wajibi sabu audita ne bi bara minke audita do ne ke kanya kono to saganyan tani wolongula kene be kanu baw bulo sami for la no e bafla ni mo gani fly baro kera chukudi kada mina amunu be jomo sige on sige chuko yala ambe aw barakeni aw yechuguri aw yedugu munu soro ambulu aw ko fo anyekeli o sa yere mi na mi kuma jamana ko yere ka bafla ni mugani fla jamana kera chugudi aw bulu kada mine dunga fa kula soro kula aywa kene ya kula kata black kalanko ni politique ko na nyongo chama werela lakananko aw ye sanye chugadi ni anga kibaru ya yebbi yele ma munun ka anga do ala ambe fe akoluji ama muka mbi segi fo ni segi fu ani segi on segi radio ko ko ka allo Allô, professeur agrégé Adel. Karamoko bubula mbia, somoko bedi. Ambi. Dimbaya. Au bedi fo. Tabarakala. Mifo. Adiarani. Dalo mambe technique labi. Madame Traoré, kono musukurani batoma.
bato man si salama ko ni. Bagina kula. Ati babe bo karo ile na le mau ka do ka fana ya. Bapo. Adi aranye. Porque traore fu. Nalla sona. Ika udi tere udi Chris beka fu libe ya. Kata ndoko ni dadla. Ani bad. Bebe fu. Bentola. Kata Ismail kamake camarade li ba fo ka walina. Kaudi terni udi Chris befo. Obela jelen kulobela. Anda sira mima anda na sumima beka fu libe ya. Alaga hera ke jamana alaga jamana bata. Ade samba damne ni rajuna aywa an ka damne ni jamana kuyi san kono nana ba plani mu kan fla mun jariye mu majaye haminan kunye munye no tara no mata aywa aho bon professeur ne ka kuma be min na jamana tabulo atachuko kaine bulo maje bala aw yere ka kuma ko on je parlo l'enfant avec ma de gloire ben wa je sais pas maje bala balo ka gele duni ko nga gele na asini be talani jamana e bolo min ka tabulo ka tabula muna yere le tan se kuma o me yu be dila balo be dila Bijurato moto betiluma. Jamana be kanka yere ma horonya na ka faso de nyata ka jo. Arme sirala jongala mufu. Minau sana. Dugu bema mine. Na folan tumba e adel kaunde be mine. Amu yo beti mini chugo jala nyimina. Hani arme tarakita yanuka na beta kita pen ku pefa. O dablala. Ama fo qualité c'est là. Mais follow la mi tumbe ke régime coroina. Sur le plan militaire wallahi o dabala. Ya mu fola. Aywa. Antu me drone ya nyena di. Tele la ni mo da journaux kono. Na nya ya nye kisela atala. Tabarakala. Odona uya irana. Kelente. Atobe uye kelende irama o. Kayira dro denke nunu e fatoko minda unila. Marion tumeni ndi. Aywa. Ada me misali kene wallahi ni no tunke siraka jamana nye gelea min soro. Amma del ka soro. Me mau nye balo uncho yondo. O de la mau yu mata. Da me mi fa simina ka moye ko akili to balo ko rola. Oro mai. Dala. Oh ika kalande yere abi baraw ke chugo munna maje munum bena. Ali no soro sokono kuma be ke anga kene makuma do ke. Ibe mun kan garda nye jamala. Nete kan garda foi ki ga barata chugo kai. Aywa. Ga barata chugo kai na furangi note 26 26 semalo 26 bi note me dinar dina. Aywa. Yawo minu ba kuma lo du tera joko kalam. Katemuna? Temu de bena. Ni bora temu kuna wajibi conducteur we mi be ka emission parti de ko. Ino emission me keto wara. Ino 4 minutes ibo di pema o. Ikela ka daga ma ye na bana ibe kla ka weleli ka kana. Ma o be don tension mula imula da. Ma o be bien re ka ibe kla ka ya fa ni no fe ka soro eri do wa. Amba emission ina me go di ko te ko. Wallahi di ko te. Amba me har nama do ama sigi kala me na bana manga pinundo kata dugu ko. Le tie la ni awase. Ala min be fa ne mama je foi da emission. Allah ta maje. Tiela. Maile ni nya e kona mbafo. Ibado nye mo mi ne te ko dugu. O yichi. Ne te masinye kuna je min be mamufi. Ne mi radio bara ina me radio bara la privé la sika sambi kamani sangire. Ibe émission dirigée comme har ne tite ka dirigé. Parce que émission do la ni mo be na ka donner ka me da ne goma fu ka temeni yore. Wo etoke. En émission bena la da de 4 minutes non c'est avec que. Si du tay 3 minutes de na c'est la droit que.
boni ma mi ma fɔ asro kuma diara Ismail na kuma na ka kuma kan ka di abi se kuma la tiri do nde yo kamara jeli do do ma uta ka katra no kera 10 minutes era tamo do ni er sentira be ke na ma tiga do ba bo wai ifla ka karta ba kuma la mun de la ma do no kongene wakati de ko na kera be tiga na la sona ma ma je fo ye mission go bonya karama sima ya mo be do mission go na na no na wallahi ne te si sama ko mission be na ko mi na ibu ne pa ya be kalm ali samba ko kala mulo na jaranya ko jugo pakke ni be kala mulo na ribora kala mulo na ay me kala mulo na nit rek ko kala mulo na ribora bono be majigi de u ambo do be majigi ne bon ma de foya kono ay wa jaranye mai wallahi ni son tabulo kai merci beaucoup la poli de ade la ki bulu me ga barala ni amina rabbi ala ki ni ke koro no ya rabbi ya rabbana bato ma ka kata doni bato ma ki kata doni poli do awo bubula fo ki kata doni aywa adel sama ke bato magani afora bato magani ka kata doni mbado abi simple bolimina abina jo ta doni ni kakala ni tara doni nyuma bisi nake kanyan kono zo sanga nyamuga anina ni ite ninto chokola ninto bi fokulisi kono sokoma dai na mitani badaki Yakuba Usman akabe fulini wala nyumanke anye sankura andonala sankura kala ka ke kayiraye kaba adamine folo nganne ke kara fetugula ko kuma dawla ubinne ga juruta modola autata biere kerengere ni yala abika kongo shen chama na tita awa amika sankura di damine ne ke kara fetugo ayuka ne ga juruta namboro la gouvernement ko ka afunya na ko bravo kene ya ko okai lakana ko ni ko kuma ti foko o nyana yere nga hale sakala ka to sabati ka di uma nga kabi ka ngari min dawiye ukula je alisa songo ko ulaje mi minon songo ko ye uluka laje ko sebe ku sente ka usigi uli ko ni uka dugu ku ngango yere fana kaliba fo ko li flama o kanyini oye aka proposition ni nebe minute nani mindi mo ma ko kacha ko ka sabaye wana kera sabaye mba to mawbe segi ngana dongo flana mina ko fenen bwala ma kelen dongo kele ni ka minute sabake aywa uyi ka hakil nanye obiki gara zaga yo doni o kama wa kaba nyini nyama yeso fenefe nege kanyan ko no to erkele mi bidi ama erkele yere ka dafalente sabu kambe bo 55 uyi kele ni erkele ka dogo na mi se kata 10h15 ou bien 10h30 ko be dia aliye ko sebe ne ka fans club de ko ngan ko ka ufo ko wala ñu mando je muy kadum baw ne ka sedani ko ka fuli dama fo Libreville no ye madame Ouattara Safiatou Coulibaly nga batoma kaw ya 31 chebe du renouveau la kaw ma fendama ne cey mi ka boné bi foto mbaktu oneke bi la ya aya be famia ni nana abe famia munu nyaalla be bi dodi mo angata ni mawre bi ini sokoma ay sama na musomo ko bedi rasa ni to ko ni jamu ka bomi karmu Traoré le me Gabon Traoré Gabon ka udu rasa ay wambi lame sami furi la kera to godi aga émission kariya ko tebe itado ouais ngitado jamu yitai ouais neta folie sangura hera ala ka ucia amina rawa malinya na fi bana ika émission kariya ko tebe obe mi si wasa soro fa usigoro la jamu yika chugula wa ouais vraiment amin si wasaleno nay wa tabakala ibe fu ka Gabon ka ubela jelin fu ninku ukunyu mando bato makane bi sogoma deina do ya irana kabe lamenina habifulini wali mando ke anye sankura mina njoro ula kabe ufulike aywa mimbi bafla ane mugane fla ko fo ale ku akera sababu yaye onga jemun ko ni ulukasi ka uko hakile non fo ula fiali o bafla ne mugane saba yere fana kaba do ka fo ko abina nasigi o chugo akele na o jamana ni kabe lumbula manga katibi insha Allah ben sherif jabati kati medin ayu hakilna odi ama abafo amitanye allo
somɔgɔw bɛ di ayiwa Batama an b'a munumunu a bɛ komi a bɛ yen i ni sɔgɔma o bɛ ala n b'a dɔn k'a fɔ sankura min jɔlen filɛ kanubaw kɔni an ka jogo dɔ bɛ yen nɔ an bɛ o bila n'o ye arajo faga arajo datugu hakili la kɔni sankura min na bɛna don an tɛna o ɲɔgɔnko sɔrɔ a kɔnɔ sabu an kanubaw y'an faamu ka ban an b'o dɔn allo waaleykum salam somɔgɔw bɛ di alhamdulilah i tɔgɔ ye di ka bɔ min Sunkalo Watara an bɛ Gabon à l'heure là Gabon bɛ di Sunkalo i Watara merci nse an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye sɔgɔmada ma ala ka sankura hɛrɛ se yan yarabi ala ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen nimisi wasa ala ko duwawu minɛ an bɛ yɔrɔ na sisan an nimisi wasalen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen la aw nimisi wasara ka da mun de kan ka sababu kɛ an ka ɲɛmɔgɔ a bɛ sira min kan vraiment an satisfait don vraiment mun de kun degun bɛ aw la maliko la ni ɲɛmɔgɔ ninnu ye o degun wuli anw kɛrɛnkɛrɛnnenya anw yɛrɛ aventure an ka degun fili ye papier ko ye mais alhamdulilayi u b'u sɛbɛ la an k'a dɔn a bɛɛ ma ɲɛnabɔ mais u b'u sɛbɛ la donc a ko sɛbɛ ko bɛ ka ɲɛ sɔrɔ u bɛ ka ɲɛ sɔrɔ o foli bɛ di o lamɛnbagaw ma an bɛ foli min d'u ma hali bi u k'u jija parce que projet min bɛ yen an ɲɛ b'u la jamana tɛ mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn anw yɛrɛ bɛ aventure la an bɛ sɛgɛn min na an k'a dɔn donc an b'a jira maliyɛn bɛɛ lajɛlen la an ka dɔn sɛgɛn bɛ yen mais bɛɛ ka supporter don dɔ bɛ na maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya donc an bɛ jɛ k'a fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i dusu suma an ka jɛ an ka président an ka nɛnɛ inchallah a bɛ nɔgɔya inchallah a ka gɛlɛn mais a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna ma donc an bɛ yira bɛɛ lajɛlen la hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka jamana nin an ka dɛmɛ ayiwa anw bɛ kɛnɛ ma mais anw bɛ ɲɛ bɛ min na mɔgɔ caman bɛ olu ɲɛ t'o la quoi an b'a fɔ maliyɛnw ye anw bɛ yɔrɔ min na hali ni mali ko jiginna kɔnɔ bi ni kɔngɔ b'an na an bɛ fa kɔ walahi k'a sababu kɛ baara min bɛ ka kɛ mali kɔnɔ a ma nɔgɔ walahi a ma nɔgɔ mais an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i dusu suma don dɔ bɛ nana an bɛna yeli kura ye n'ala sɔnna fɛnw bɛ gɛlɛya o ye diyagoya de ye parce que an ka dɔn fɛn min na n'i ko k'i b'i ka anw yɛrɛma hɔrɔnya ta sɛgɛ b'a la parce que dɔw t'a fɛ e yɛrɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ pour que e k'i yɛrɛ sɔrɔ f'i k'i muɲu i ka sabali pour que i ka sini ye quoi n'i b'i muɲu ka sabali i tɛ sini ye quoi donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka mali nin dɛmɛ ayiwa o kun ye ne ka hakilina ye o diyara n ye kojugu an bɛ gabɔnkaw fo i tɔgɔya la o bɛɛ bɛ na mɛn an bɛ dugawu kɛ ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala ka tunga diya aw yɛrɛ la k'aw ɲuman segin so ala ka jama yarabi ala k'a lafiya amina aw merci yarabi ala k'aw di a diyara n ye kojugu nse Dr. Ture ko sankura hɛrɛ k'ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ala an bɛ kɛ o duwawu min na kelen kelen bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔ an b'i fo k'i baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo Gawo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bamakɔ yan nɔ ayiwa madame Jara Standi a yɛrɛ bɛ an lamɛn dɔgɔtɔrɔ don an bɛ o foli k'a ye ale n'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ ye Badakici n'o Yakuba Usumani ye dɔgɔtɔrɔ Bangali dɔgɔtɔrɔ don a n'a ka clinique jigiya baarakɛla bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kabini maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'o ye kɛnɛya tigilama ye bi an bɛ foli d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min n'ale bɛ an ɲɛkun lajɛ ka an yɛlɛcogo lajɛ hali an ɲɛkisɛ a bɛ nin bɛɛ lajɛlen lajɛ a bɛ échographiw k'an na k'a sigilen to a ka tele kɔrɔ Jimi Kante don k'a ka foli ye nin ye sankura in na Eleni a k'an mago to an bɛ o foli k'a ye an bɛ taa ɲɛ nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn sanga ɲɛ 33 an bɛ dugu kunkan ko kan jɔn yɛrɛ labɛnnen don ka dɔ fɔ anw ye ko kɛnɛ b'a tigi ye allo an sɔgɔma nse Samakɛ bayi jɔwɛrɛ denbaya don an bɛ ala fo k'a barikada Ismaël cɛ yɛrɛ la balimamuso ni balimakɛ u man ka nin kɛ ɲɔgɔn na de a fɔ san in yɛlɛmana ta
ambo to ko ala ko ga barka da parce que anga kene aywa barka lay anjala ma se na men to be no watila ulu ka antan no na ni ta ko o ye ambe ala ko ka ala barka da to ka camarade bubla ko abora kuma la ibrahima ko no chef de gondoro inshallah malden san san be tuma na ko fo ko barka da ka fo ko ala ko man sin kan an man so amin bon jamana ko ngon be ambulo tuwa mina mo ya ko se ka fo ni tam dara kuma ka kala ambulo walma ka to tuwa kelen kono o gela ban ka parce que fen tuma de be jamana kono an kala ko lindo ako de la quoi bon mais kuma be ke ka solution di abiye ka fo gela te wuli ho de ban toro ababu ka chaw ati fam hakima ya kuno kiu je donko ko bama ko nogolendo ka donko o nogo fana ko de se ka baila ma ko ke ko yemulum se ka ke suma na ka ke fe wara we o jamana kelen kono Sénégal be kashi ko nogo tubulo bon ni man nunta ani la se munu be ka o kuma jabi ke o de te nyonta d'abord abe fanya ko no ko mo kelen se ka beke ina fo kana isi jamana kono o jagula ko do de quoi mo site jagula ki kana isi jamana kono ola ni ba don ka fo ko itete parce que jamana mara o de quoi e de be na ni fere ka o mo ka ko plan ina ko o jonde so no te sigi kuntila jamana kono wa dola fana nyemo de mo ni o kan ka sege ale kan ka toro ya de sai ka ale kan ka toro ko fe mo de kan ka lafia na on fe ko fe mo de toro le no munu me nyefo lu la challenge bo jamana me ka yi tungo du ke mo be ka nyo sama de ka nyo pruti de pour ko kana ka amara kwa ola ibado kene ka ola ka foko se la ko de kin sono ni bara de ka ke chola nyemo yi mo sege ne onde mesela ka lu yi mo toro le onde olu ko fe mo de kan ka lafia donc o ba yira ka fo sigida tanu ya ko la Ismail Alisa enemi si mawaka mais ne de Congo colonia mata ne jamana ko no follow ma test da koma ola ni kene adronta oye babu de biso ko klenta mais ni maliko erata ça fait be onu ona ko hakeni ya ko no de kacha kasoro ambe fe ba flani mugani flami pour l'inflé ikata secteur par secteur Ismail nimisi wasara jumena iyerewe nimisi wasara doni jumena imma nimisi wasa soro ditu jumena o ibi fe sankura mi fleni an yere de ka munde kere malidenw yere ka munke marabaw ka munke mi fe ika awala wala noyi ko me jamana ko na pour que kan man be résumé mo de be taka baraw ke quoi mais mo sugu bette taka barake mo mo be ni la diraw bula ko do mbaw do o se ka mo ko glan ko parce que bette mo glanay ko mo mo se ka mo glanay kene ya tira la kana tira sene tira ambora ka déchet ko pampo o be la be tugo di ka ke fe mi man na fa au contraire ka bo toro ya ina mo de be amunu be o ko nya don quoi mais maliko ina ante mi musa ka fo hali shini suguma bara tedi mo de ma mbora ka nyekina tuwa na ubukum ko na la quoi avec dit de parce que yan la ko mo bon nyo de ko ni na joro ne be soro mi kede o de be ka tu mo be ka girin kana no fe hali be mais ni o ya soro ko mo na kunye de ka faso babulu la wa ko toro ya mu bala ke na kunye ka o de kun ka toro ya bo mo mo yon dala be ne ba ka fo ko nyo sama de tike quoi na me nyo ne fu de la maliko la hali shini suguma jamgo de taka tapu la parole ko parce que adonia bula hali pimier pied mo be ka fo ko transition ko tere be fa ku mais hali pimier bien ni ne bien quoi pour la ni o ma dabla ne ba ide ka fo ko c'est la ko madame ne folo non te ne ton fait plein ni pe solution pays gela o gela be maliko na pe solution no man pays et c'est même plein ya ma bala iba ka fo ko bekele me ka brusco no du black nyeshe du wa ko no ma bi mo mi te balo reta ngata di ibalma Sénégal ma buru sukono o kadon mais fɛn tew parce que au Sénégal mon bene tout ko de bulo mais barakemne de tein ils ne sont pas dotés de matériel nécessaire pour que au cas Sénégal ka on la balo quoi ali sa wuli ka joko fe ka nyeti Sénégal ma écoutez kaba ko tewa ni tara je jamana seba ko ngo mo bu ban ministre ya oni député ya oni président o de makata foro kono parce que foro kono barakemne su pebu polo ka production ke Congo tout là, mais non tout là. Au contraire, au lieu de mettre la balle quoi. Ou au lieu de d'aller de conditions pela.
mais anw fɛ yan Sénégal ni ye nɛgɛso ɲuman kelen mun bolo ka taa foro la safɛ o y'a diya quoi sinon caman de b'i tɔgɔma sɛnɛ walima ka yɛlɛ fale bɛna ka taa foro kɔrɔ hali sini sɔgɔma dɔw bɛ kulo la duguba kɔnɔ ko kɔngɔ banna quoi safɛ olu ye ko n'u sɛnɛw de ye quoi anw ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana de ye nɔgɔ de bɔra o la maintenant mun bɛ kɛ pour que o secteur in yɛrɛ a bɛ chômage kɛlɛ et puis baloko kuma o bɛ bɔ an da quoi sinon anw tɛ jamana in n'a fɔ so k'i bɛna k'a jɔ tile kelen k'a ban ka dɔn k'i da kɔnɔ o fɛn tɛ o baara bɛ bila bolo min ka sini ani sinikɛnɛ ani o kɔfɛ anw bolo jamana ko ye o de ye quoi mais a bɛ k'a fɔ ko nin fɛn fɛn nin kɛ t'a la ça fait hakilina kisɛ kelen tɛ yen ka bila nin dɔ la ko mɔgɔ bɛ se k'i jigin dɔ kan k'a fɔ ko sini sɛnɛko bɛ kɛ ka production bɛ kɛ chômage tɛ Mali la tout ça bon o de b'an tɔɔrɔ quoi b'an tɔɔrɔ et puis an bɛ dana an bɛ wuli n'a ye quoi an y'a faamuya n'a ma ɲa k'a fɔ ko an tɔɔrɔ ko u dɔnna ɲɛ bi sɔrɔ a la inshallah an b'i fo ala ka tile yɛrɛ d'an ma i Samake sɔgɔmaden in na an kanuba dɔ ye foli ni waleɲuman dɔ sɔrɔ ka di an ma a ko ɲɛta dɔw sɔrɔla yɔrɔ dɔw la nka halisa yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kow kan ka lajɛ o dɔ ye halisa minɛnw sɔngɔko ye min ye sɔngɔko kɔni kan ka lajɛ kuranko kan ka lajɛ ayiwa yɛlɛma minnu fana fɔlen don an ka cakɛyɔrɔw la o yɛlɛmako fana kan ka lajɛ Yusuf Tarawele Silenge a ye ni hakilina o di an ma k'a kɔ Yusuf ɲɛ Fiston Sana Keita Segu a ko ko jaralakaw kan ka lajɛ bi ka ayiwa a bɛ faamuya ko k'a lajɛ ka dɔɔni segi awɔ k'a lajɛ ka dɔɔni wɛrɛ di ɲɔnɛ k'a tɛnɛmuso nana jara la ayiwa n bɛ ka fasa de wa walima n bɛ ka bonya de wa Sana jaralakaw k'a ka dɔɔni wɛrɛ di a tɛnɛmuso kunkɔrɔ a bɛ faamuya i Keita an b'i fo ka Segu bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn Basamankanɛ an bɛ t'i fan fɛ ka segin ka na allo allo a bɛ wa taara de zoli i ni sɔgɔma allo ale tigilamaw ka labɛnw ma sabati an bɛ kɛnɛ to maa wɛrɛ bolo walasa an ka se ka sankura an kan k'an sigi cogo min olu dɔn halisa nɛgɛ kaɲa 9 sanga ɲa 40 a tɔ tora 10 dama an bɛ kɛnɛ kɔni bila allo allo Adela ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di basi foyi t'u la Kayikaw don basi foyi tɛ Kayikaw la ayiwa Kamara ma Samake n tɛ Masiri an b'i lamɛn ma an b'aw yɛrɛ fo an bɛ foli lase aw yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ma aw ni ce aw ni baara aw ni fasoso jɔ ayiwa aw ka baara defo foyi t'a la tabarikala parce que dusu faga nisɔndiya c'est à dire mɔgɔ jaabi ko ɲuman aw bɛ s'a bɛɛ la ayiwa an bɛ foli belebele lase ma an bɛ aw encourager hali bi aw ka dɔ fara aw ka cɛsiri kan Maliko la n'Ala sɔnna baara bɛ kɛ aw ka wasa de kama basi tɛ hali bi Ala ka a faamuyali ɲuman na bɛɛ ma amina n'an bɔra o la 2022 i y'a ye cogo di bon tubabu ka sankura Ala ka a hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma amina rabi hali bi an bɛ mɛn na ɲini Ala ka an bɛɛ sago d'a ma ayiwa amina an bɛ mɛn fɔ transition mɔgɔw fana ye lakana ko ni dɔgɔtɔrɔso ko la dɔgɔtɔrɔ kɛ ni zéro barre Adel ni bana la bi ka se dɔgɔtɔrɔso la walasa dɔgɔtɔrɔ tigɛ ka se ka da i kan Adel o ye baara ye dɛ Kayi ni Bamakɔ a bɛɛ kelen dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ tɛ maga mɔgɔ la c'est à dire n'anw bɛ taa la dɔgɔtɔrɔ ladigi la ye o de bɛ maga la mɔgɔ la il faut k'o de ka dabila u k'olu gɛn ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sanjikɛlaw u k'u bɛɛ gɛn ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka maga mɔgɔ la Masiri n b'i lamɛn e m'a mɛn ko stagiaire wa ale bɛ na min b'a ɲɛdɔn o de kɛrɛfɛ n'a gɛnna a bɛ a ɲɛdɔn cogo di olu fana ye degedenw de ye o i b'a dɔn olu bɛ tila min kama olu tɛ degeli kama olu tɛ wari de kama u bɛ taa k'u ɲɛ jɔ wari de la diɲɛ ko ko n'i ye wari bila ɲɛfɛ ni o ko ye i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la Masiri degeden kana yɔrɔ la kana wariko imposer walima ka wariko kɛ est ce que a m'a ye mɔgɔkɔrɔ ɲɛ kan ou bien baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kan est ce que o y'a jɔ a jɔyɔrɔ la non i y'a fɔ
i y'a fɔ o ma bɔ ne la i yɛrɛ yɛrɛ de y'a fɔ sisan o ye tiɲɛ de. Masire o ma i ye n don baro kɔnɔna na n kun tɛ fɛ ka don baro la dɛ nka n ye ɲininkali de kɛ dunan bɛ se ka na cogo di ka na yɔrɔ sigi ta walima k'a ta ko kɛ yɔrɔ sigi bɛ yen o bɛ faamu cogo di. Bon i b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso tiɲɛna don bi fo ka dama tɛmɛ an m'o yɛrɛ man d'u ye fo ka dama an m'o man d'u ye i b'a dɔn ko an m'o tɛ mɔgɔ min bolo olu de jatelen don ka tɛmɛ an m'o mɔgɔ min bolo bi Mali kɔnɔ donc ne bɛ mɛn ɲini an ka jamana faamaw fɛ jamanatigiw fɛ u ka bɛɛ don an m'o la bɛɛ fantan ni faama bɛɛ ka don baara mɔgɔ min tɛ baara la bɛɛ ka don an m'o la walasa an bɛ lafiya nin ko in na n'i bɛ an m'o la u b'i lamurumunu u ye papier d'i ma taa fɛ n'a fɛ et puis e de ye kɔmɔgɔ fana ye. O ye dɔgɔtɔrɔso fanfɛla ye ne yɛrɛ mɔden dalen filɛ dɔgɔtɔrɔso la kunu bɛɛ dɔgɔtɔrɔ u ma se ka maga la Kayi pédiatrie la u ma se ka maga la fiyewu kunu bɛɛ a bɛ dalen u ma se ka maga u bɛ k'aw lamunumunu o bɛ Kayi a bɛ yen hali bi a tɛ foyi kalama bon lakana fana ta fanfɛla la. Naamu. Allo. n tulo b'i la Masire. Lakana fanfɛ an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye jamana foyi tɛ bonya ni ma kɛlɛ ɲɛsigi. F'i ka kɛlɛ ɲɛsigi de bon u ka agi ko in yɛrɛ de bɔ yen pewu an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an ye Faransi bɔ a la Faransi ma a ta 18 ans ka taa bila 40 ans hali 60 ans hali 70 ans taara kɛlɛkɛyɔrɔ donc u ka bɛɛ don kɛlɛ kɔnɔ u ka bɛɛ jate kɛlɛkɛla ye ni jamana foyi tɛ bonya ni ma kɛlɛ ɲɛsigi u ka kɛlɛkɛ minɛ Algérie ka budget an ka tɛmɛ a la an ka budget k'u ta militi an ka budget k'u ta militi plusieurs fois. Ni y'a fɔ dɔrɔn de la pour que an ka jamana in ka basigi fo an ka kɛlɛ ɲɛsigi fo an ka jamana si tɛ bonya ni ma kɛlɛ ɲɛsigi o ye ne fɛla ye n b'aw yɛrɛ fo aw ka baara la k'aw waleɲuman dɔn. A diyara an ye kojugu an b'i fo Kamara Masire Kamara bɛ Kayi Asanba Kamara yɛrɛ bɛ Kayi a k'a bɛ foli ni waleɲuman dɔ sɔrɔ ka di an ma bi renouveau baarakɛla bɛɛ 2023 wala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka san ye ala k'a ka yɔrɔ caya a k'a ma gɛlɛya ye an ka baara sigicogoya o la gɛlɛya min ni ale kɔni yɛrɛ y'o sɔrɔ baro in kibaruya la o de ye u bɛ ligne ɲini u tɛ ligne sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka ne kalannen sɔrɔ k'u da don baro la nka olu tɛ ligne sɔrɔli min kɛ o de ye kuma dɔ la u b'u tɔɔrɔ ɲɔnɛ kibaruyaw yɛrɛ ka k'u ma dekun ye ne ni n dɔgɔnin fan fɛ ayiwa a ko a bɛ min fɔ an ye halisa o ye cɛsiri de ye an k'an banban don o don an bɛ baara min kɔni o kɛ la ko a bɛ maaw kɔni olu lakunnafoni wa a b'u la nisɔndiya nafa bɛ sɔrɔ a la Asanba Kamara Kayi nin diyara n ye n'Ala sɔnna ma ni dɔ ma fara courage k'a foyi ti bɔ a la ni maa bɛ Batoma Kane. Allo. Oui Adel. Naamu. Samala ɲɔ de don. Samala o kuma Kayi kaw dara ɲɔgɔn kan bi. Cɛ an bɛ tonya fɔ koyi. Awɔ an ɲana. Et puis moi je pense que i bɛ Kayi dɔn kojugu. Bon dɔɔni n famana ye masa nka n bɛ dɔɔni dɔn. Non c'est bien. Awɔ. Adel. Ne kɔni bɛ téléso de remercier kosɛbɛ. Don da essayer quoi. Ayiwa. Aw bɛ baara mun na aw bɛ baara kɛ kojugu. Mais aw kan ka amélioration fitinin mun kɛ. An y'a ye yɔrɔ dɔ la ni auditeurs ye appel kɛ u bɛ bɔ comme vidéo écran quoi. Awɔ. Comme écran quoi. Awɔ. A tɛ comme téléphone la kuma tɛ dɔrɔn aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na face à face. N b'a fɔ ma o émission dɔ bɛ yen on se dit les gueux olu ɲɔgɔnna camanba aw ka kɛ n'aw ka auditeurs ye appel kɛ n'a sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn ye par écran i y'a faamu wa o ye amélioration kelen ye quoi. O ye moyen technique ye a ye duwawu k'an ye a k'an sama ni duwawuba ye n'Ala sɔnna ma fɛɛrɛw b'an yɛrɛ kɔnɔ. Voilà. Ji bɛ yan nɔ a bɛ ɲɛdɔn o la ni Ala sɔnna. Voilà o ye kelen. Awɔ. Filanan ye mun ye. An ye temps mun kɛ 2022 kɔnɔna la. Awɔ. An ka jamana kɔni tun bɛ gɛlɛya la. Gɛlɛya tun bɛ ye jumɛn de ye le pays a été respecté. Par tout le monde. Adel même f'u ye 2022 kɔnɔna la. Jamana si tɛ mun ye popularité sɔrɔ mun ye sigi sɔrɔ mɔgɔ mun fara mɔgɔ mun ka kɛlɛ kɔnɔna la diɲɛ bɛɛ ka fara i ka kɛlɛ kɔnɔna la k'i ka kɛlɛ kɛ hali i kɛra kɛlɛ ni Russie ni Mali tɛ a ma kɛ an bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fo kɔnɔna la quoi. Tous les pays africains tous les pays européens qui nous avaient soutenu dans cette lutte de guerre inégale. Il y a pour moi. Car tout le monde est kɔ
an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la n'an bɔra ko na la Adel naamu an b'a fɔ an ka faamaw ye u hakili to industrie la a temps kɔnɔna la industrie ma caya quoi industrie de bɛ jamana bolo la quoi usine dun ka ca dɛ fɔ janjo masa ko ɲinangɛrɛ olu ka dugu ko usine ko la don o don dɔ bɛ ka créer usine ko non ni ko ma industrie Adel ye industrie jumɛn de ye n bɛ profiter n bɛ foli de le vieux Kulubali avec Ségou. Ah ouais. Et il a fait le cri de cœur. C'est me dire que là. À Boutiraou. Il pas avec ma faux. Parce que c'est me dire Fendouli. C'est me dire Jabaradi. An ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fini minnu don u b'a dɔn CMDT de t'a dilan artisanat de t'a dilan CMDT ni artisanat de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o CMDT ani école de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que CMDT de bɛ écoledenw ka tenue bɔ ka d'u ma ka artisan ka tenue bɔ ka d'u ma CMDT c'est pas une petite ici tu vois moi a cri de cœur mun kɛ a abutira a ka kuma tɛmɛna a digira mɔgɔ dɔw la mais moi je le félicite. Il veut Kulubali ka kuma texte ko kan kɛ. On est pour c'est pourquoi je fais mes études là. C'est pour moi j'étais à Amdala B. Ne ko Amdala B la mais ne kalan ka Amdala A la. Ngal directeur d'école monsieur Sissoko ala ka ɲina la ko Amdala B la a banna ye. Monsieur Sissoko bela jere ma dɔn. Segu dugutigi Segu comment dire Segu dugutigi. Kege balo a ba fatu ananw de kubɛ du kelen kɔnɔ mosi du Adel an ka tɛmɛ o kan a tɔgɔ n bɛ n ka tɛmɛ laban kɔnɔ. Ayiwa. Adel n ye fɛn dɔ fana ye maliyɛnw an ka maliyɛn faamaw na fɛnw de tun bɛ k'olu u m'o faamu quoi Adel n'i y'a jateminɛ ka bɔ sunkalo la kɛra fo sisan na gɛlɛya kɔnɔna la gɛlɛya b'a la dɛ waribo ma nɔgɔn an ka maliyɛn faamaw waritigiw u ye fɛn dɔ kɛ fantanw ye quoi critère mana kɛ waati an ka waritigiw u jɔyɔrɔw la quoi an b'an ka waritigiw fo ala de bɛ jɔni da ala de bɛ gatigɛ maa ba kelen gatigɛ di kelen ma aw yɛrɛ ka renouveau télé a ye fɛn dɔ kɛ mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ dɔ ka critère aw ka renouveau a y'a kɛ wallahi billahi a tigilamɔgɔw lafiyara u ni lafiyara u ka mɔgɔ bɔra u yɛrɛ tɛ dɛ u ka dugulamɔgɔw bɔra f'u ka dugu la ka na aw remercier voilà aw ye continuer o la quoi SOS ni ala sɔnna ma voilà Adel SOS tɛ ko fitinin quoi mais Adel n bɛ ka kuma kɛ ni mun ye fo jamanamɔgɔw fana ka dɔn an fana ye commerçants de ye Adel yɔrɔ dɔ de b'an bolo an ma deli ka gɛrɛbu kɛ an ma deli ka foyi kɛ jamana bɛ balo n'anw ka impôt de u bɛ balo n'an ka sariya de u bɛ balo jamana bɛ fɛn fɛn sɔrɔ an commerçants de bɛ bɔ wari bɛɛ lajɛlen di ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn ka fɔ ko an fana ye mɔgɔ dɔ de ye an tɛ gɛrɛbu déclarer an tɛ foyi déclarer an mɔgɔ bɛ mun de la u ka fɛɛrɛ kɛ an commerçants an bɛ se ka lafiya cogo min na an ka lafiya an mɔgɔ b'o de la. Samala ɲɔ ye faamuya. Voilà. An b'i fo ka kayikaw bɛɛ lajɛlen fo. Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo ta bi bɔ de yɔrɔ jan ye. Amina diyara n ye n yɛrɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N b'o foli kelen lase bɛɛ lajɛlen ma. Merci Adel. Sɔgɔmada in na maa dɔ ye foli ni waleɲuman sɔrɔ ka di an ma ko an bɛ san kura min na nin ye Ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka san ye k'a daminɛ an ka baara yɔrɔ ma ɲɛma la fo a stagiaire ma laban ayiwa k'a bɛ bɛɛ kelen kelen fo a ko ale hakilinan kɔni na gouvernement a ye dɔ kɛ u bɛ sira ɲuman kan nka halisa vie chère kɔni u ko o lajɛ o ko ka gɛlɛn min ye sɔngɔko ninnu ye ɲɛ ka sɔrɔ o la jɛmu yɛrɛ fana na ale ko a ma degun sɔrɔ jɛmu sigicogoya kɔni o la nka min de kɔni nimisi ma wasa yɔrɔnin min na jɛmu ko la o ye time min b'an bolo ayiwa waati yɛrɛ fana jɛmu yɛrɛ sigilen don heure min kan ale ko n'an bɛ se k'a mɔnɔbɔ ka taa 10h20 na ko bi diya ye o minute 4 min b'a di mɔgɔw ma ko n ka dɔɔnin bɔ a la ka kɛ minute 3 ye ko o fɛnɛ bi bɛn halisa don o don k'an k'an banba an k'a dɔn k'a fɔ jɛmu min na bɛ ka kɛ tɔnɔ bi a la ale yɛrɛ bɛ jɛmu kelen min lajɛ a daminɛ fa laban baarakɛyɔrɔ la ko ye dogokun kan ko ye ale ɲare a diyara an ye an bɛ samɛkaw bɛɛ lajɛlen fo k'i baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo minute 1 an bɛ maa laban ta allo
Allo, adala ni sokoma. Somo bedi. Baasi te. Am fay bi ya fama sanga kilim bambulu to yedi. Bakar Kane do. Aywa sir wala kaw. Baasi te. Ebe ako kunja bi Kane. Bon. Mo ma ko atel ko defo barlo kana di la quoi. Aya te digina. O de ba to ne be yelema. Wala do te dino te fem be mo ko be ga jega ko karta ki kan o te nyuma ne. Aywa. Ora man. Ali president do bi do mo me am mo ko badi ne ma no be. Aywa. Awo kana di la quoi. Na la sona ma digina. Comme tero la ka be fo. Indere ga do me ko sheru afa de mana ki ka ko ka dara me ki ta ka ful de ke quoi. Ko mba fo ko me te ba fo. Sheru ani shodo baru. Awo. Merci. Ambi foki wale nyumando hawa bi ni bi dansigi onka weleli ula sabu wati to mancha bilati tanga kele soro ambi kanumba bela jele foka bela jele wale nyumando angoni minana 2023 sigi ni ala sona machine ame kuma kun usigili damine e waka baro ko ni usigi ni yela mawka nga do barala ati dugu awla aywa ni yela mo madu ala yere fana aw bu famiya baro yere fana o tabulo la ni ala sona ma nga aw kado ka fo alisa kwa dele kala nenindi ne dentani ficini ye karamo munum be na kadam ne kam ko Antoine Solange la ka jege karamo ba glan ka diani no dogola nga demsen wulu bi se ka sen diade kongo koni akabu abise ka tunu akono o nentununa o kanto dini yayi ka segin ka ya fanyine ke kanumba bela jele feni ala sonama onye ansigi kunyo kuma minyi shini amina adam ne kokura ndajuru mina na biso ma dayna madame Traoré Mariam Kanefe ka se ka réalisation ni cadrage ke o tumbe suraka musobulu awa kafili touré aw ngati musuma Régis Sanfila la mi jara kulu bakari ngana yo baraw sigi so ma dayna abi fuli ke bela jele ni ala sonama bi 20h la mi ñokon soro ambe awfu ka fofu ala ka jamana india ala ka kelengele la kana ala ka an sutura shukran